الأصول الثلاث. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. الأصول الثلاثة أمنا واللي درس فلانين. الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا الغمساسوية هجرية باكلاني كمناني أني بيناني أني شبا هجرية سانكالو فوا هجرية سانكالو سبنا ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بيسويني ومغاني كونتونا دي ميلادي نصاروكا جاتي بافلاني مغاني كلي سانكالو تاني كلينا بيسويني وناني نادي ambe dawda bu masjid rajahu ambo kono darsube minye sheikhul islam muhammadu ibn abdul wahhab aka kitabu kono salasatu usul yorom minna ko wajibira silama ken silama muso kelen keleka ikam masaila sabado ikabara kenuye afolo kuma temenoka أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا حملا بل أرسل علينا رسولا ويه مسائل فلو يكما تمنوكا. الثانية مسائل فلنا أن الله لا يرضى أن يشرك ما هو أحد في عبادته. أواجب سلامك كلين كليكا silama ke silama muso awajibira beka aka do ka barake naye ko ala te je naye ika fen fara alaka aka batola ni wajirba silama kelen kai kera che kera muso ni ndo ika barake naye ko ala te je naye ika fen wore fara alaka aka batola سنين كدو شيخ سال فوزان كسره لا ابن سمين رحمه الله لك كسره كنو ثلاثة أصول أقف لن كفويا كافريا على تجينو يتوغسي على قرآن كنو إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروه يرضوه لكم. Qur'ana kono ala ko akon naw kera kafiriye ala mako sitawla ala karim masade kabo awma me ala te jenay wala yarda li ibadihi al-kufr ala te jenay aka jon kafiriya ala te jenoy togoshi ala ka jondo kake kafiriye kake mushriki ala te jenoy togoshi minni ala barikada ka ala kerempew bato وكدي علي آية وركن لكم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. ألكم مؤمنون ni aw jenna aw ni sonjara munafiqu koro naw musonjara kafiru koro ube mushriku aw ala koni teje mogo koro mogo minye fasiqiye ala teje koro balmo filan kafuya junubu bere bade do wodiyato ala ye nyamarali ke aya werela ko kele kake jihadu kake fulanka foya kanato dugu koloka dina be kake ala tayala kelimpe ko bato wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakunu ad-din kulluhu lillah. Ala ko mu'minu ma ko ye mushriku kele
fulan kafuya kana to dugukolo ka dina tauhidi a bɛɛ ka kɛ ala kelen pewu ta ala kelen pewu ka bato foyi kana bato ka fara kan fulan kafuya ka yira ko a man ɲi ala ko inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ala tɛ yafa ni mɔgɔ o mɔgɔ ye fulanna fara ala ka i sara kan ala tɛ yafi ma qiyama kɛnɛ kan mais junubu min tɛ fulan kafuya ye ala bo yafa mɔgɔ ma min y'a diya ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ innahu man yushrik billahi faqad harama allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimina min ansar aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko akuni mɔgɔ mɔgɔ ni ye mushrikiya kɛ ka fɛn wɛrɛ bato ka fara ala kan arjanna kɛra ima haramu ye arjanna doni kɛra ima haramu ye lagara e sigiyɔrɔ jahannaba tasuma de tɔɲalikɛla dɛmɛbaga tɛ sɔrɔ a bolo lagara donc n balimaw nin kosɔn fulankafoya cogo si ala tɛ jɛ n'o ye ni ala fana ma jɛ ni min ye silama kɛ silama muso mumini kɛ mumini muso i fana kana jɛ n'o ye cogo si silama si kana jɛ ni fulankafoya ye i kɛra muso ye o i kɛra cɛ o ala ma jɛ ni min ye e kana jɛ n'a ye a kana jɛ ye cogo si kana tigi dɛmɛ cogo si wala Sheikh Salih Fawzan ko hadihi al-masailatu muta'allaqatu bil masailati al-ula akunni masaila min fulen ni ye masaila min temena anye adilolen be odela لأن الأول هي بيان وجوب عبادة الله واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم parce que masaila folo o ya yiranna de ka bange anye ko awajibira anka ala bato anka tugu ciden ko aka fota na ketala masaila folo nyode yiranna wa huwa mana shahadataini ode fanaye sheru kuma fulan mana yo ode ala kelempe ko bato tuguli ka ke ciden ko sheru kuma fulan mana yo ode mana shahadatu la ilaha illa allah wa shahadatu anna muhammadan rasulullah masaila fulay alayya de sheru kuma fulan mana de ka fo bato fen site min ka bato cunya ni ala kelempe wote muhammadu ala ka ciden de masaila fulay la nyini ode la ilaha illa allah koroy ala kelempe ka bato tuguli ka ke ciden de ko wal masailatu saniya masaila fulanna min fulanni nye anna al ibadat idha qalataha shirku fa innaha la tuqbal ni masaila fulanna min fulanni nye nimbena banga nye de ko ala bato ni fulan kafuya nyagambira ala bato la doro atemina fulan kafuya na nyagambira ala bato la atemina لأنه لا بد أن تكون العبادة خالصة لوجه الله عز وجل parce que fo bato akake ika bato kalashi kake ala kelem tawde faman abada Allah wa abada ma hu ghayruhu fa ibadatu batilatu wa wujuduha ka adamiha nim mugo ye ala bato e ye fe ngore bato ka fara ala ka ika bato nye bato chialende bato yi soroliye abe komi ate mana abe komi bato ti bolo ibe bato minna abe komi bato te لأن العبادة لا تنفع إلا مع الإخلاص والتوحيد parce que bato teshika hada maden nafa fudus kun kala shika surala ani tauhidi ni dusun kala shini tauhidi masoro bato la ti nafa koy fa iza qalataha shirkun fasadat ni fulan ka fuya kuni nyahambira bato la doro bato ciyana kama qala taala komi ala yere ya fo chogomi masamin korta lendo wala gadi uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika layna sarakita la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alqashirin nin kuma nyasire cide nyere dema ala ko cide ma ako wallahi ne ala ye wahauci ema komi nye wahauci cidun toma inye chogomi kata nuhula kana cide na cide temena ala ye wahauci uma kamufuye ala ko nuhuma
inni ye fulana fara ne alaka mbi ka baaraw tiɲa ala ko huduma a ko ni ye fulana fara ne alaka mbi ka baaraw tiɲa o de fɔra salihu ye ni ye fulana fara ne alaka mbi ka baaraw tiɲa nin fɔra ciden bɛɛ nye wahaw ci e ma komi nye wahaw ci cidenw tɔw ma i ɲɛ cogo min layina asirakita muhammadu ni e ye fulana fara ne alaka la yahabatanna amaluka ndi ka baara bɛ tiɲa wala takunanna min alkhasirina lagara i bɛ fara mɔgɔ bɔnɛnɛw kan balima ni nin ye ciden yɛrɛ ye don a n'a ka bonya n'a ka karama n'a ka magama ni ala ye kuma ɲɛsi ciden yɛrɛ ma ko ni ciden ne n'a ye fulana fara ale kan ko a b'a ka baara bɛ tiɲa mɔgɔw t'o don waliju de ka baara tɛ tiɲa n'a ye fulana fara ala kan seku de ka baara tɛ tiɲa n'a ye fulana fara ala kan maaba de ka baara tɛ tiɲa n'a ye fulana fara ala kan wa ciden yɛrɛ ala ko n'a ye fulana fara ale kan ko a b'a ka baara bɛ tiɲa a bolo ko lagara bɛ fara mɔgɔ bɔnɛnɛw kan wa qala subhanahu ala ko masa min kɔrɔtalen don walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun tuma min ala ye cidenw tanu suratul an'am kɔnɔ a ye ciden 25 de fɔ ye ka bɛɛ tanu aya laban ala ko nin ciden minnu filɛ nin ye 25 ni ne ala y'u fɔ aw ye k'u tanu k'u ma jamu ni ninnu tun ye fulana fara ni ala kan u ye baara minnu kɛ tun b'a bɛ tiɲɛ tun b'u ka baara bɛ tiɲɛ donc ni cidenw ye fulana fara ala kan u ka baaraw bɛ tiɲɛ yɔrɔ min mɔgɔw t'o don ni e de ye fulana fara ala kan n'i ka baara tɛ tiɲɛ ba falibadatu la tusamma ibadatan illa ma tawhid ewa bato a tɛ wele ko bato ni tawhidi t'a la de si ka salli tile bɛɛ kɛ i ka salli sinjiw tugu jakaw bɔ hijiw kɛ ewa siɲɛ 100 ewa sun kɛ ka nafila sun bɛ kɛ mais tant que fulankafoya b'i ka bato la e tɛ wele ko ala bato la ni fulankafoya tawhidi ni tawhidi kɔni tɛ bato la dɔrɔn a tɛ wele ko bato kama anna salata la tusamma salat illa ma tahara komi ni salli tɛ wele ko salli ni sɛnɛya t'a la cogo min dɛ bato fana tɛ se ka wele ko bato ni tawhidi t'a la ni mɔgɔ min wulila ka salli ani janaba k'a tugu ka salli mɔgɔ min wulila ka salli salli t'a la k'a tugu ka salli a sallira wa a tɛ wele ko salli ni salli tɛ wele ko salli ni sɛnɛya t'a la dɛ awa bato fana tɛ wele ko bato ni tawhidi t'a la fa idha qalat ash-shirku al-ibadata afsadaha ni fulankafoya kɔni ɲagamira bato la dɔrɔn a b'a tiɲɛ de kama anna tahara idha qalataha naqida min nawaqil wudu afsadaha wa abtalaha abe komi ni sɛnɛya fana filɛ i ye salliji ta ni salliji tiɲɛ fɛnw dɔ y'i sɔrɔ salliji in bɛ tiɲɛ cogo min dɛ awa a b'o cogo kelen de la bato fana ni tawhidi ma sɔrɔ a la ni fulankafoya sɔrɔ a la a bɛ tiɲɛ o cogo de la walihaja nin de kosɔn yajma'u Allahu fi kasiri min al-ayati bayna al-amri bi ibadatihi wan nahyi an shirki nin de kosɔn ala ba a fara ɲɔgɔn kan ka caya ka ale ala kelen pe bato foyi kana fara kan o de y'a to ala b'u fara aya kelen kɔnɔ ka caya a ka bato ani foyi kana fara kan ala b'u fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ ka caya parce que bato tɛ se ka wele ko bato ni tawhidi t'a la ni fulankafoya yɛrɛ bato la dɔrɔn bato tɛ qala ta'ala ko wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a suratul nisa'i kɔnɔ ala ko aye ala kelen pe bato akana foyi fara ala kan aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ala ko ale ma hadamadenw ɲamarani foyi ye foyi ka ala kelen pewu bato k'u ka bato bɛ kalasi ala ye u ka jɛngɛ ka bɔ galondina bɛɛ ma wa qala azza wa jalla ala ko masa min kɔrɔtalen don o ma arsalna min qablika min rasuli ala ko ciden ma ciden si ci e ɲɛ illa nuhi ilay
funni alabe wahaw mba aci wa cidemma annahu la ilaha illa ana fabuduni ko bato fen site nin ka bato ci ni ala kelempewte ewa ayni ala kelempewde bato ala yu fulade fara nyogon kan ni fanala ala kelempew ka bato foy kana faraka wa qawluhu la ilaha illa ana fihi amrayn fihi nafu shirk wa fihi isbatu al-ibadati lillahi ta'ala ni ala ko la ilaha illa ana ko fula bala ko fulo ka fulan ka fuya ge ka boye fulanna ka bato sabata ala kelempew nafu wal isbat la ilaha illa allah fana ka jose nyo oflade ni ko la ilaha wa nafi bato fensite no ni ko illa allah al isbatu ye bato sabata ala kelempew la ilaha illa allah jose ni jose fulade an nafu wal isbat ulude fulani aya kono la ilaha illa ana la ilaha illa ana fihi amrayn fihi nafu الشرك وفي إثبات لعبادة لله تعالى وقال تعالى آية وركنا لكم مسمين كرتالين وخدا ربك اتقي علي نعمر يلك ألن تعبدوا إلا إياه أكنا فوي بطوني على كلمة توتي على ياو نعمر يا فوي كنا بطوني على كلمة توتي آية وركنا لكم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ala ko jamakulu temena manto temena ni ala ye ciden de cin umma ciden cokunye munye ala kelempew ka bato uku yere kolosi fulan ka foya barawma ciden de ciranu ode qarranan bayna ibadati allah wa istinabi taghut ala fule ala kelempew ka bato ani ki yere kolosi taghutuma ala fule ku utugu nyogona aya in kono لأن عبادة الله لا تكون عبادة إلا ما استناب الطاغوت وهو الشرك بس كبتو أتشك كبتو أبدا فويكي يريك كروشي طاغوتوما طاغوتي يموني فلان كفويا بتو تشك كبتو أبدا فويكي يريك كروشي فلان كفويا ما ألاكو آية وريكونو ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الأسرى لا انفصام لها ala ko ni mogo min kafirani taguti ye fulan kafoya ibannoma I kafirani fulan kafoya illi manani ala kelempewye kala kelempew bato ala ko eye jurumin ka giri na tettige min ye tawhidi juru atettige ni abada fo akati bilari janna fal imanu billahi la yakfi illa ma al kufr bi tagut ka folli manani ala ye wote wasaka abada foyi ka ba tagutu fana made ika kafirin tagutu ye ka kafirin fulan ka foyi wa illa fal mushrikuna yu'minuna billahi lakinnahum yushrikuna bihi liman yadrunta wasake foyi ki ba fulan ka foyi made sino mushriku liman ne alayo me uye fenwore de bato ka faraka wadallai munye ala ko ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun ala ko chamu malli manani alay abada tauhid rububiyya la illa wa hum mushrikuna fo uyafula nafara alaka tauhid uluhiyya la mushriku li manani tauhid rububiyya yo mushriku bado maka mushriku tumbado wala de uluda ala de sankabada ala de dugma koloda ala de besanji nati ala de be ulu garjage ulli manani tundon ninye ba fo tauhid rububiyya ulli manen tunye nunu nye me uye fula nafar alaka batola bayana subhanahu ala ya banganye masammin seni alendo anna indahum imanu billahi ko mushrikun kallimanani ala ko abu bolo yede walakin yufsidunahu bishirki wal ya'ij billahi me uyiba cinyani fulanka foyade ala ya ira ko mushrikun limani abu bolo de نبو كلمن ينتيا نفلن كفيا دي هاجا مانا قول الشيخ أن من أبد الله وأتى رسوله
فإنه لا يشرك بالله شيئا. أو الشيخ محمد بن عبد الوهاب ككما لنيني ينين ناكو كوني مغو ني على بطو إتغرا تشيدن كو فإنه لا يشرك بالله شيئا كو إتفوي فرا علىك ni mogo mogo ye ala kelen pe batu itugura ciden ko ete foyi fara alaka lianna allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadan fi ibadati parce que ala te jena ikam mogo shi faraka aka batu la mogo shi ala te jena ye aka danfeun na ikam mogo shi faraka aka batu la qala sallallahu alaihi wasallam ciden ko قال الله عز وجل ألكم مسمن كبكرتل فيما يروي قال صلى الله عليه وسلم كيدنكو فيما يرويه عن ربه عز وجل كيدن حديث من مفلا كابواتي على بلو مسمن كبكرتل وبافني مكو الحديث القدسية حديث القدسية أني حديث النبوية فرنفانشا بوني نيوانشي حديث القدسية ala be kumani o mana yede ka fo jibrila ye ko jibrila kata afo cidenya ko jibrila kata fo cidenya ala be kumana ka mana ye ulu ala be kumani hadisul qudsiya mana ye ka fo cidenya nin de tabiru sahihu ye ala be kumani hadisul qudsiya mana de ka fo cidenya me ciden de ba lakale ala nola nin de hadisul qudsiya wodi yato ni uba fo ko ciden amafula ka bo tigi ala bolo hadisi nabawi o mana be bila ala te kumani o mana me abo o mana bila kana ciden made ciden be kumana yi uba fo de ma hadisi nabawi wodi yato hadisi qudsiya ciden ba fo qala allah aba fo ko ala de kote donc ala ya mana de foye donc ciden ba she ala nola mais hadith nabawi ala ma kumani mana nyede aye mana bila ciden duskun kono de ciden nyafo ni faram false de binu nyogonje cide aya ma fula ka bo tigi ala bolo qala allah ta'ala bima yakoko ala kote ko ala ko masamin korta leno ana aqina shurakai an shirk kunne ye jenyogon kari bagaye kabu ka jenyogon bolo mana jenyogo naw jena ni ebe sheka kari jenyogo na chogomi I jenyogon fana be sheka kari ela chogomi ni ala de be sheka kari jenyogo la katema ubeka man amila amala ashraka ma fihi ghayru tarakituhu wa shirkahu aw ala koni mo ni bara doke ala bara lagara bara iye femure fara ne ala ka bara inna ani ka bara wo ne ala makota shila yere ani ye bara minke ka do fara ne ala ka o bara in kono eni ka bara imbe makota shila malaika bara te mina yede hunaka qawmun yusalluna wa yashhaduna an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah mugodo be ube salli ube sheru kuma fo ube shariya ko bato fensite min ka bato cieni ala kelem pewte ube shariya ko muhammadu ala ka cidende wa yakshiruna min zalika ube fo ka chaya wa yasumuna ube su wa yahajjuna ube hiji lakinnahum yad'una ali adrihata me ube kaburu wele ube kaburu tigu wele nim mugo kacade mogo kacha ube salli mogo kacha ube sheru kuma fulafo mogo kacha ube su mogo kacha ube hijuke me ube kaburu fana wale wayabuduna li hasana wal husaini wal badawi ube ali hasana bato ube husaini bato ube badawi mogo dode de abe misra da kaburu be uba foko wali judedo ale ka walijiya ko ale yelela bon sanfɛ de tile 40 abe a kun korota lendo sanfɛ ta tile 40 abe jigi wakati min ko ala ye ilhamu ni wahaw jigale ka badawi yo de aka kaburu be misra uba bato kantigelu be kala dafalu be kala
kaburu dobe misra uba foko ali hasana ka kaburu uba bato ali hasana ka kaburu te misra ali hasana ali husaini uba fo ali husaini ka kaburu ko abe misra ubo fana bato ali husaini fatura karbala uya faga al karbala don kiba ko fagara yoro me kaburu bo o yoro de la ni ube kaburu mu fo misra ko husaini ka kaburu do cinyata la me uba bato ube ali hasana bato shiyaw kalite dobe rafida nunu shiyaw fule u ka kalite kacha u ka kalite beta muga ani fula komi safari ni ya fa ka akida la chomi shiyaw kalite beta muga ani fula la me kalite dobu la doni ke bawo ko shikate uluka kafiriyala shikate uluka kafiriyala munu ni rafida uye jafariyaw munum be alhasana nunum batu be husainu nunum batu wo ubuka e wa nyema ubu batu donc kuke alaye shikate uluka kafirola munum be alhasana nunum wele ube husainu nunum kaburu ube bada wele wa fulana wa illana ani karasa min donendo ani karasa min donente ube ulu batu wa yastaghisuna bil amwat ubu damakashi sula haula ibadatihum batila nunun kabbato ciyalendero aye sabe tugum yakan musuka kono aya sabe tugudi ha haula ibadatihum batila parce que nusuka dola yake mimu de dro ama humu kala ha wala millanyine ibadatihum sabe tugode ciyana haula ibadatihum batilatu nunun tigla mo kabbato ciyalende do munum be salli ser kuma ube fo muhammad rasulullah be fo ube su ube hijuke mi ube kaburu wele ube hali hasana bato ube husaini bato ube badaw bato fulana komi awun taw u taw bu bolo chogomi fulana wa illana ni har aywa husaini ka kaburte ali hasana ka kaburte badawi ka kaburte kaburu wore bam fana bolo yow be bato ubu togo wele ubu bato ubu damaka su ula nunun be ka bato ciyale ndodo li annahum yushrikuna billahi azza wa jalla parce que ube mushrikiya de ko baki ka fulana de fara alaka yughalituna li ibadati bishirki ubaka ka bato ka fulan ka fuade nyagambi bato la فعملهم باطل هابط حتى يوحدوا الله عز وجل وكباروا بتشيلندو ابي بارفو ابي بارتشيله فنوي على كلمتو يا وقتين تنك نوم على كلمتو بتو وكبار بتشيلندو ويغلسون لهم العباده نوما بسكو بتو قلش عليه ويتركون عباده ما سواه nu o yettiruku ibadatu ma siwahu ninyi ala tana bato nu mo toye ube bato ke abe bato fu abe bato chinyale abe bato fu abe bato chinyale wa illa nu o make fa innahum laysu ala shay ute foyika tanke uma ala kelempe bato umu ka bato kala sha alay nu ma ala tana bato toye ute foyika har wulu yere jate bato kala chogo de ute foika fa yajibu tanbihi li haja awa akaka mugo hakili jigin nono na de anna allah la yarda an yushraka ma hu fi ibadati ahadun kaina man kana akaka mugo an kan yo hakili jigin la kosobe ko ala te jenaye abada ika fion fara alaka ka bato la otigi kera mugo suusuye ala te jene mo shika faraka ka batola atigi kera mo sugu ye la yarda subhanahu bi musharakati ahadin mahma kana ala te jene masami seniyalendo ika fion fara aleka ika mo shi faraka ka batola otigi kera mo sugu ye li alla yaqulu ahadun ana attakhidhu min awliya'i salihin wa tayyibin sufaha wala nyine munye ni ala te jenayo foi ka faraka parce que mugo do kana ta fo konni ya ne ni walijum masna mina
ni ya ni mo nyuma ne ya mina ni ya ni mo senema ne ya mina aw nyumina uka surunyali donde kanye qiyama keneka an kan la nyinite ko ala de koy aw nyu bato de pour ka angere ala de la qiyama uka la de la nye anna la a'budu al asnam ana la a'budu al asnama wal awsana kama huwa fil jahiliyati pour mo do kana ta fo ko ne awa ne ma boli bato de ne ma monima bato de comme jahilu tumba ke cogo min ne mo kede ma boli bato ma monima bato mo nyuma ma baw awa ne ye ulu de mina katugulu ko pour ka surunyali donc nye qiyama keneka ana attaqidu haula sufaha ne nunu mina de pour ka ala delinye de fanaqulu lahu ni mo min yenni fo anye comme si sanka musriki tamambe cogo min ni mo min yenni fo anye aw ko aw be ma ba munum bato aw be seexu munum bato aw be mo nyuma munum bato aw te aw ma boli bato koy amma monima bato comme jahilu folo yake cogomi anta la nyine de aw mu'mina ko ala do de aw kan tal la nyine de kangere ala la o ka surnyani donc anye fa naqulu lahu ni mo min nin kuma fo anye amba fo atigiye hajihi maghalatul jahiliyati ewo yifule kan nin kuma min fore ewa jahilu foro fana ka kuma fulen ninde jahilu foro yeninde fo inyew attaqaduhum sufaha inda Allah jahilu foro fana yemoni ma munum bato ye boli munum bato ma fo ala do o ko de ku bu gere ala de la qiyama o be surnyari donde kuye har jahilu yemoni man boli munum bato jahilu yere bolo moni mayinte alay bori inte alay me abato kunyede ku wugre alala ku be surnyali donc yella gara ne e fana yem mo nyuma min bato ka kaburu tigi min bato iyo o kuma nyona fo ini jahilin tayimbe de kenenya li'annahum salihun jahilu ko kuluru bato de bolu ni fe bato li'annahum salihun poko parce que mo nyuma de do wa awliya min awliya illahi ko alaka waliju do de do donc wallahu la yarda bi haja e wala tajeni ni ka fo karcay woli jude ko karcay mo nyuma de e ka bato ka faralaka ko be surnyani donc e la gara ala tajeni ni atafe ala tajena itogoshi aha لا ملك مقرب ولا نبي مرسل لا ملك مقرب ولا نبي مرسل ni ako ala te jeni fulan ka fo ya cogoshi bo ate jena ye cogoshi o te malikiya munun gerelembe ala la lagara ala te jena ye ulu ka bato ka faraleka wala nabi mursalu nabi nyuma min cira ala te jena ye o ka bato ka fara ala ka cogoshi malika wude malikiya munun yerebe sankabala nuni ala kasu ala te jenaye ulu ka bato ka faraleka nabi nyuma munun ni ala yuchire ala te jenaye ulu ka bato ka fara alaka mogo sempulu dugukolo kadu mogo sempulu du ala be jenaw kan ni mabanu ni shegu nunu de fara alaka malikiya munun yerebe sanfe nu gerelembe alala nu ka bara nyuma nu ka bato ye ala te jena ika wulu bato ka fara alaka ayen nabi nyuma munun ci ala te jena ika wulu bato ka fara alaka aw de betna ma ba munun ba bolo ya be munun wala ko ma ba ni shegu ni fe ala be jena wulu de ka bato ka fara ka nabiyyu murasal minye shegu salihu ibn al-aziz ala shegu ale fana ni yoro sarahu la akon nabi nyuma ani cire faranfansiya dobu no nyogonje الفرق بين النبي ورسول النبي هو من أوحى إليه بالشرع وأمر بتبليغه إلى قوم موافقين له أو لم يؤمر بالتبليغ أكون نبي ما يجوني مين ألا يوهو تياما نساريا دوye أيانيا مريا ko aka Allah she mugoma munu nya benyonya munu sonna ye aka kuma illa she uluma ube amanya mariya kalla she mugoma ayre ka barakena konninde to kon nabi nyuma
ala ye wahaw ciyama ni sariya dɔ ye k'a ɲamariya a ka a lase mɔgɔw ma mɔgɔ minnu sɔnna ta ma a ka lase olu ma ou bien a ka a lase a yɛrɛ ma dɔrɔn a kana lase mɔgɔ wɛrɛ ma ko b'a fɔ nin de ma nabi ɲuman wa rasulu huwa man awha ilayhi bi shar'in aw kitabin wa amara bi tablighihi ila qaumin mukhalifina a ko ciden ye mun ye o ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min ala ye wahaw ciyama ni sariya ye ou bien a ye kitabu dɔ jig'a kan a y'a ɲamariya ko a ka kuma lase mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ma sɔn a ta ma mukhalifina mɔgɔ minnu y'a fɔ kɔɲɔgɔnya a ka kuma lase olu ma ko nin de tɔgɔ ye ko ciden a fana filɛ ka faranfasiya min ta ten a ma ta yɛrɛ ma sheikhul islam ibn taymiya bɛ nabi ɲuman ni ciden faraku kɛ nin ye nabi ɲuman ye de sariya ala ye wahaw ci e ma ka sariya dɔ d'i ma mais mɔgɔ minnu sɔnna i ta ma i k'a fɔ olu ye ou bien ala min ɲamara i k'a lase yɛrɛ e yɛrɛ bɛ baara kɛ n'a ye nin ye nabi ɲuman ye o ciden ye de ala ye wahaw ci ma ni sariya ye ou bien ka kitabu dɔ jigi kan a y'i ɲamariya mɔgɔ minnu y'u fɔnkɔɲɔgɔnya n'u ma sɔn i ta ma i k'a lase u ma b'a fɔ nin ma ciden o ninnu de la bɛ sɔrɔ aya kelen kɔnɔ k'a fɔ nabi ɲuman fana bɛ se ka kɛ ko ewa wahaw cira ma ala b'a ci ka taa mɔgɔw ma mɔgɔ minnu y'a bɛn ɲɔgɔnya k'a f'u ye parce que dɔw b'a fɔ ko nabi ɲuman ye de ko ala ye wahaw ci min ma mais a m'a ɲamariya k'a lase yɛrɛ mɔgɔ min tɛmɛna ale ɲɛ ale bɛ baara kɛ ni o de sariya ye dɔw ko nabi ɲuman ye o de mais aya dɔw filɛ suratul hajji kɔnɔ o b'a yira ko nabi ɲuman yɛrɛ ko ala ye a ci o ye aya jumɛn ye wa ma arsalna min qablika min rasuli wala nabi i m'a ye ala ko kuranna kɔnɔ a ko ciden ma ciden si ci i ɲɛ ma nabi ɲuman si ci i ɲɛ illa ida tamanna fo ni o ciden o nabi ɲuman n'a bɛ kalan kɛ alqa shaytanu fi umuniyatihi shaytane bɛ fɛn dɔ bila a ka kalanfɛn na donc ni aya y'a yira ko nabi ɲuman yɛrɛ ala b'a fana ci wa ma arsalna min qablika min rasul wala nabi ni y'a yira nabi ɲuman yɛrɛ fana bɛ ci mais ale bɛ ci jɔn ma ila qaumin muwafiqina lahu ale bɛ ci ka taa mɔgɔw de ma mɔgɔ minnu y'a bɛn ɲɔgɔnya u ma sɔsɔ u sɔnna ta ma ale bɛ ci olu de ma k'a lase olu ma ou bien a bɛ se ka kɛ ala ma ɲamariya a ka lase a yɛrɛ ka baara kɛ na u b'a fɔ nin ma nabi ɲuman o ciden ye min ye e min cira ni sariya ye i ni mɔgɔ minnu ma sɔn i ta ma i ka lase u ma wala hadisa dɔw fana bɛ yen ni awa ciden ko urudatu alayya al umam a ko ala ye nabi ɲumanw yira ale la ala ye mantonw yira ale la فجعل النبي والنبيان يامرون ما هم راحته أكون نبي نما دو بيتمه وبن نجما فلا دو بيتمه جما فتني فرلم باكا والنبي ليس ما هو أحد نبي نما دو بينا مغشي فرلم تاكا ني حديثا ننتر ني حديثا فنالا فقد يكون لأنه لم يستجاب له أبسك كن نبي نما من نمو أبنا قيامة كنك مغشي فرلم تاكا ala ya ɲamariya ka cidenya lase mais a y'a lase mɔgɔ si ma jaabi a y'a lase mɔgɔ si ma jaabi wa qad yakunu li annahu innama umira wa uhiya ilayhi li nafsihi la li ghayrihi a bɛ se ka kɛ ni ciden ko nabi ɲuman dɔ bɛ na mɔgɔ si faralen t'a kan i b'a sɔrɔ ala ye wahaw ci ale ma mais ala ma ɲamariya k'a lase mɔgɔ ma a y'a yɛrɛ de ɲamariya ka baara kɛ n'a ye dɔrɔn mais a ma ɲamariya ka lase mɔgɔ wɛrɛ ma donc o de y'a to a kelen bɛ na donc ala kulli hali k'a yira u la faragu min bɛ nabi ɲuman ani ciden ni ɲɔgɔn cɛ o ye nin de qawluhu ni a ko la malaka muqarrab wala nabiyya murassal al malakul muqarrab malika munun gerelen bɛ ala la huwa afdalul malaikati misla jabraila alayhi salatu wassalam malika munun gerelen bɛ ala la ulu de fana ye malikaw ka fasamantiw ye misali la jibrila
wa hamalatil arsh wa man hawlahu ani laare shi tabagaw ani munum be laare shi kerefe wal malaikatul muharrabuna min Allah ani malikato munum gerelembe alala subhanahu wa ta'ala fama qurbul makani min Allah azza wa jalla ka faraka nin nunun ka yuruka suru alala masammin ka bakoro talendo wa qurbul ibadati anu nu ka batun yugere alala wal makanatan inda Allah ani ni jo yuruni ewa ma fantiya buye alafe law ashrakahum ahadan ma Allah fil ibadati fa inna Allah la yarda kafara nimbe kade ni jonyi nim malika sugu fara alaka ku bato ka fara alaka la tejenai uka ewa yorola uka yoro kasro alai bato la uye bato ke bato munumbi ugere alala ewa jo yoro ni ma fantiya buye alafe meuna tabe ni mogo ye num malika sugu bato ka fara alaka ala tejenai bi an yushraka ma hum malaku muharrab ala tejenai ika fen fara alaka minye malikai na kagir alala wala nabiyyu murassalu ka muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi nyuma min fana chira ko fana bato ka fara alaka ala tejenai komi muhammadu na nyona kisiri ne mabaka wa isa wala isa wa nuha ani nuha wa ibrahim ani ibrahim wa ulul azmi ani ciden duru min kausa ciden tobe ni nunu nyere fara ala kala ta jena ulul azmi ye jonye nuhu ibrahima musa isa muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba funun ri ulul azmi ni wan ciden duru nunun de kausa ciden beye ciden fana kausa nunun ne awa niyen nunun fara alaka ala te jenay ulul ajmi nunu fara alaka ala te jenay wala yarda ala te jenay an yushrika ma hu ahadun walau kana min afdalil malaikati walau kana min afdalil basari ala te jenay ikam mugo shibbato ka fara alaka harin no ya soro oye malika be fasamanti de ala te jenay ika bato ka fara alaka har o ya soro nu ottigi kausa hada madem beye de ala te jena ika bato ka fara le alaka don kausa hada madem be muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala te jena ika ciden bato ka fara alaka malikiyaw bela jibrila a kausa malikiya be ala te jena abada ika jibrila bato ka fara le فهو لا يرد أن يشرك معه أحد من الملائكة ألا تجينيك فوي فرق ملك أولا ولا من رسله ألا تجينيك فوي فرق تشيدون فكيف بغيره من أولياء وصالحين أو نون تندو وبمن فو كو وليجو كم غنمو فغير الملائكة ورسله ملك أوتنا تشيدون تنا من باب أولى نون كاكا نو كنبتو كفر ألك لا يرد الله بإشراكهم ما هو في العبادة نونون de kakanaye ni ala tejenaye ikufar ala kakabatola malikaw tana cide untana ulu de kakanaye ni ala tejenaye ikufar ala kakabatola komi mugo munum ba mbulo ya nuba fu ma bani shehu ni walidu ala majenaye malikaw ka faraka majenaye cide un ka faraka ala be jenaye nunun de ka farala ka وبتو كفر عليك وهاجا أردوا على أولئك الذين نيا أردوا مغوكا يجومون أنهم يتخذون الصالحين ولأولياء السفهاء نيا أردوا مغوكا مغمون بافو كولو بمغنون منا أني وليجون كولو منا كابتو بطور پورو كسرنيا لدون كويه عند الله على يرو ليغربهم عند الله جلفا pour uku gere alala nimbe aradu ku tibikade munum be mo nyuma bato kawaleju bato ko pour ka ke sunya dombagaye ulufe ku gere alala nimbe aradu kuka kama qala ahlul jahiliya komi jahilu ya fo chogomi ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah julfa jahilu tumbu ka bolim nu kam moni mamunum bato ulu ko de mafo alawde do ko ulu bu bato de puru ku gere alala ko jahilu fana yode fo
monima munun tumbe jahilu bor min tumbe kulu de batu min tumbe fara de batu min tumbe rimogoni de batu jahilu ko de uma fo alawdo de uma fo ka bolu ye ala yede u ko de kulu bu bato do ku gere alala u yedo fo wa illa fahum ni wote jahilu fule yataqiduna anna haula la yakhluquna wa la yarzuquna jahilu yere badu dusukun kono ku ka bato fennunu ku tesika fenda u tesika garjagalike wala yamlikuna mautan wala hayata wala nusura u tesika wa nyana malitu bolo fagalitu bolo kamo kunu qiyama do o tu bolo jahilu yere bodo ku lutumbe bato femmunu bato u tesika mogo faga u tesika mogo nyana mayakina tijiya kono u tesika mogo kunu qiyama yere bodo وإنما قصدهم التوسط عند الله عز وجل مكلا ني يمني وبطوللا برو كدو وني على قيامة وكودوني على قيامة ولذلك صرفوا لهم الشيء من العبادة تقرب إليهم نيند قصو ويبطو دو تكادي وكبطو فيوما برو أكو جري وكبطو فيونا جبهو للقبور ويكنتغلك كبرويه والنظر للقبور ويدفلك كبرويه واستقاسوا ودم كسرا وحتفوا بالاموات ويسوا وله نيمبي مونيه pour ko gere alala aw donc o de fana nyo nyalendo anka jamana wonun kono ya ka kantigelike kaburu tiguye ka dafalenke kaburuye ki dama kasi kaburu la ki kuno ka kaburu wele o de fana be abe jahili bala abe mushrikiya ala te jeni nishiye men bari ma problème ye munye munun ko lu islamay munun ko lu bu dambi kata sunnama nu ni o kaburu batolaw fana beta sigi kwanka ke kelenye ko islama be kelenye kabako yindinde kabako belebele bay yindinde ala yere ma jeni minye ala te jena ye fenka bato kafara alaka ni eko ye mu'mini de islama de e bi yere dambi kata sunnama e fana be jeni fulanka foya e chogodi nini mushriki beta sigi yoro kele kwa uye kelenye e be siko ke chogodi mais Umar ibn Khattab yenni fode ako salas yahdimuna ad-dina jallatul alimi وجدال المنافق بالقرآن وأئمة المدلون عمر بن الخطاب كو سبا أكو بدينا غورجاغري كابو يبيو كو فلو يمونيه كو دوني كبغا كسرا بلا ني دوني كبغا يري يسرا بلا مغو دالين بي على دلا ونيانا بسرا على نيده ونيانا بي على تادي فوالي يسرا بلا وبدينا غورجاغري fulanna munafaqi ni akumana doro abe qur'ana ayafo nimbe dina gurjade komi karamugo chama be jamana kono chogomi ado be dambe kata sunnama ado bu yere jate islamiya e ka soro foitu kono ni sunna konya ni islamiya juguya ni islamiya gurjadite no tigi koko na be kuma ni qur'ana e umar ko be dina gurjade munafaqi na be kuma ni qur'ana e o be dina gurjade ako sabana wa immatu almuddilluna wa immatu muddilluna nyema fililew ni jamana ka karamogo ni jamana ka nyema ni jamana ka kutuba kala naw ni jamana ka munum be mogo derisu di mogo munuma jami'u ni kala nyoro la nulu yere de filila mbalima ube dina gurjade jamana falendo odela jami'u la jami'a munun be jamana in kono ibe karamogo do soro be kalando la kala har ni mawludun nale boko ijtihadiya ni bebe ni ka hakilina de bolodoro ko munun ko mawludun mani ku yu hakilina de fo munun ko mawludi kanyi yu ka hakilina de fo ale bolo ambe islam kilende an ka sagi kata islam madro nin karamogo sugu de be derisu di kalashi kono demisenuma o jamana dombe kanda soro donjuma be kanda soro donduma karamogo fililew nube mogo fili kwanka sagi kata silamiyama e ala ko fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli ala kunna ayi nyogo soso minna ayi sagi kata qur'ana hadisa e be ta do kalande un kunna kwambe islami kelen yanka sagi kata silamiyama durambe islamai
nunun kana nunun lagosi nunun kana nunun lagosi nun ye karamɔgɔ sugu juma ye jamana in kɔnɔ aha والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدع مع الله أحدا والدليل أنكو الشيخ محمد بن عبد الوهاب نا عليه فيهم فيا بلا يرك بالدليل دي فولا تمام أيا يرا على تجينا يفوي كفر علىك وتم ملكيه وتشيدني وتم نبي نمايه وتم مغنمايه وتم مابايه wote wolijuye ala te jena ire mosika faraka mbani mo mo do sorola jamana en kono sisa yu ka photo moni ma de bila ko karamo de do ulu de beta sigi tabalika ko silama be kele ko ulu be silamiya defa jamana kono e ka photo moni ma dilala sujuru bete kai sujuru be ka koro e ka moni ma ko dila e nuhu ci kun kera minyere nuhu ci kun kera munye nko aka mogo uyu ka mogo nyumo de photo dila ku munima dila ko bila uka erenyo yorowula puru hakili ka jigula nu hakili jiro ka nyumanna una kuraji soruna ala bato allaba ulu de nu mode tanke donite yu bato ala nuhu ci e fana fule ko nyogona fe nema sisan ka weleli kela unni sisan ka karamo modeli munundo nema se ko de do kasoro haran ka jamana sanin nin doni kana jiya ka wala ngata jiya ka bila nyogona ko munun tunte jamana kono haran ka folo mo karamo tunte fulan ka fen musirka munun kede ode bake kado dina la sisa ode bake kado dina la sisa aw be woleli sugu modeli jumanna aw be silama nyema modeli jumanna aw be dina joli modeli jumanna hari de pigale ni doni ma walagata jamana kono silamiya ma walagata jamana kono kasen nin degere ma fulan kafo ya sugu munun tunte jamana kono wulu de bake kado jamana kono sisa mushriku bolo kaburu batolaw bolo aw munun fana baw dambe kata sunna ni doni ni diplomu ma ani nunun fana be sigi abe kafo kelen kono abe kurun kere kono ala te jeni minya aw jena nay karmo sugu dimanya wuye mais ala ka hakilman de di annuma mais nyode fo ubu yere sege koy no be jo kan nin sunna haqiqa kan nin tawhid haqiqa fo mo ya la fahamu salafu salih o ka jo ka kede mais ni kramo ma jo ka ke ala ka dinate labila koy ala be de malo yala ya ki dogo ya ka kunko da ika jiani lagara ka dina en continue ya o de be kew iba hara dowye bena kutubaw kaka iba hara dowye uni shiyaw de beta do nyogona jafariya uni arrafidaw uni beta ulu de ko anka ke kelenye mowo yenni isay aw nyama nyobolo ambe nimbe kala madina la akitaw bambolo mowo yenni isay aw nye mbawni doni che ubani dina doni che u kafarini awye ka nyega isay ni arrafire ka ke kelenye ku be silamiya deme ka sankorta amanye bolo ala ya charu bolo ka chiu bolo abe nyawde bolo mogo de ni yere ke ni sunna mogo de ya ko ibe sunna birifini da yere la ka ke dina chinyai ala be ede chinya kila malo ya ka kunko do dai ka jian kono ya follara ite se ka ni sunna chinya fana ite se ambe ala de deli ala ka haknyman de di annuma ala yofo wayin tatawallaw yastabdila qauma khayrakum thumma la yakunu amsalakum ala kunna ya ko dina haqiqa folina kelima ko abe fulan kafuya seban nani naw ani sebo tanu bagaw sunna ni shiyani rafida ni jafariya kawbo wulu nyagambi ko fara nyogon kaye mushrikiya ni tawhidi kawbu nyagambi ko fara nyogon kaye kawbe dilala ko silama be ka ke kelenye nama joka nin tawhidi fo ala babe furaka boya kamogo na tube nin tawhidi jo uteke kome aw nyogo ala ko kay ala beso law tuma me ayen nin fo ako wa dalilu qawluhu ta'ala ako delay munye ko ala ka kuma masamin korta lendo wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan ala ko misiru ye ala de tayo fuyi kana bato kafara ala ka misiru kono
do fana ba tawsiri hada madinka sujudu yoro itenni nu bolo fula kumbelew sento e wa mbolon kuni nunu nye sujudu yoro de ye nunu majigi ala kelem tawde kana nunu majigi danfesiye do ba tawsiri ne la yarda Allah bi musharakati ahadan kaina man kana ala te jenaye ala te jeni mogo shika jenyogonya tigi kera cogo cogo wa hada sharihu fil qur'an wa sunna nimbangale be qur'an ni sunna kono lakin liman yaqilu wa yatadabbaru wa yunbazu taqlida li a'ma nimbangale be qur'an ni sunna kono ko ala te jenay kam mogo shi faraka ka batola ne donye hakili be mogo mununa de hakili be mogo munuma ani mogo munun be tasili ke ka qur'ana tasi ka hadisa tasi ani mogo munun ye fiyeto bere ki tugu mogo kote ale yere filile ani mogo munun yo fili nu te tugu fiyeto ko wa ta'allulu al-batili ani mogo munun ba ke sababu fununu ta'lilu batilu ani mogo munun kishira umma wa yatanabbahu li nafsihi ni ayere kununa ayere ma wa dalilu ala anna Allah la yarda an yushraka mahu ahadan kaina man kana delle jumay konni ala te jenaye fuy kafara ala ka kabatola tigi kera mosuusuge qawluhu ta'ala wa anna lil masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada al masajid hiya buyutullah mishiru ya ala ka sode wa hiya al mawatil al mu'iddatu lis salat mishiri de yoro min labbe na salli kama wa hiya ahabbul bighai ila Allah awa jamana kono dugu kono yoro munun kadi alaye o yem mishiru de ona na hadisa kono ahabbul biladi ila Allah masajiduha kirin ko dugu yoro munun kadi alaye kateme dugu yoro beka o yem mishiru de ikaso ke etashe ka nyege ika so ke sanuni worije ate fama ko alaka so bogo so ajo ko misiri abe fama ko alaka so minne ka so masir la nyana togo ate fama ko alaka so nim misiri dilalani bukude misiri dilalani tantande abe fama ko alaka so ewa dugu kono ka yoro munun kadi alay misiru yoro de do me do ya akanto jamana kono ya kom misiri yere chayara o ni fajiri sera fambe Allah akbar wallahu akbar me adate magabari wala atigi date magabari la ko bari chayara ta fo bari kachi abafu ko misiru de chaya misiru kachi haribi ni mogo beta sigi tabali kelende ka kwa ube silamiya fo nyogon fe kawbe silamiya bara nyogon fe alaka hakrimandi jamana ka silama nyemo na ka doni ke ba umade ahabbul bigha ila Allah wa hiya buyut ajina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu misirude ni ala ya ke sariyaye an ku korta aya ke sariyaye an kala tofu kono ajina koroyode ala ke aya ke sariyaye misirun nunu an ko dila ko korta ko seneya ala ya ke sariya ala to ka fo misiru kono yazib an takuna hadhihi masajidan mawtina li ibadati llahi wahdahu awajibiranka nim misiru mu fule ninye ukake ala kelem to bato yoroy la yahdis fiha shay'un li ghayri llahi an kana fin qurashi dum misirun kono ala tanay فلا يبنى عليها القبور والأدرها أنكنا من يكبرون أنكنا أولو جم مشيروكنا كبرون وكنا جم مشيروكنا لأن النبي صلى الله عليه وسلم لا من فعل ذلك فسك تشيد مغمون بوك تشيد يتقول دنگا مغمون مشيري أو بكبرو جم مشيروكنا وبكتم مشيري جو كبروكا تشيدني أتيغو دانغا وهو في سكرات الموت في آخر حياته وهو في سكرات الموت تشيدن كال نيانما يالبا وياسرو يرى تشيدن بسايا شكرلا
alayhi salatu wassalam bi qawlihi ayabalina akakumaydi ala kidenko inna man kana qablakum kanu yattakhiduna alqubur masajida kidenko mo munun tamena awunye utumbe kaburu dila ko kem misirun ye haja yaquluhu wa huwa fi siyaq almaut kiden yin fo ayasurani sayanni makarade be nyona ala kidenko fala tattakhidhu alqubur masajida awa akana kaburu akanu kem misirun yede fa inni anhaakum an zalika neba bali wala wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam kiden nya fotuguni lanatullahi ala alyahud wan nasara akwala ka danga be yahudan nasara ka ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida uyu kan nabi nyumo ka kaburu kem misiriye ala ka danga buka awa ka kaburu kem misiriye ate komi ka kogo jo ka doronde ni ko ni sallira kaburu la doro iya kaburu ke misiriye hari na ya soro kogo te hari na ya soro misirite ni ko ni sallira kaburu kono doro kata sallike kaburu kono donc iya mina ka ke misiriye kele afulana ni ye misiri jo ka misiri jo kaburu ka abe sallo misiri kono donc aye kaburu ke misiriye fal masajid yajibu an tutahhira min ashari shirki awajibilem do anka fiumo fenye fulanka fuyan node anka mishiru senya kabola wali wasani yani boli batora wa alla an taquma ala alqubur awajibilem banka mishiri kana jo kaburuka wa an yudfana fiha alamwat awajibilem dan anka fana awajibilem banka fana su kana do mishiri kono bada binaiha misirin jiralen kofe misirin joli kofe ka suudwa kunan kanoke ko fula de do an kana ta misiri jo kabruka misiri fana joli an kana ta suudwa kono bal takun mawatina ibadati llahi wahdahu misiri ka ke ala kelempew bato yorode tuqamu fiha salatu wa yuzkaru fiha ismullah ni salli beke akono ni ala togo be fo akono ويتلى فيها القرآن نقرأ نبي كلاكونو وتخام فيها دروس نافعة ندرس نفالهم بفواكونو مشري كبارة من ويأتكف فيها للعبادة دونك منهم بإتكافو كمشري كونو موكا إتكافو كونو نبطوي هذه هي وجيفة المساجد أو مشري كبارة من مشري كانك كنين mais misiru manka ke ni kaburu bu kono ukajo kaburu ka ube kana sudo misiru kono misiru kabara to ye misiru ka senya kabola mais jamana yin fana kono ibe misiru do soro kaburu duru ba kono su duru bamako ya misiru do be su duru be soro kono misiru do be su fula be soro kono misiru do be su kelembe soro kono ala kan kisan tanga balmo wakati sera ni ala jenana ye derisu to wa dogokum min bena anno dafa ka continue derisu ka sinu ni masaila ya mabba subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik kalimi nyinen ka ko do be kofe ni corona ko min fule ni nye yaado ko ye corona pikiri do bo ko ni beta bara yorola ko ba nyini fe bara utun jora ko corona be me sisa ni ebeta bara yoro minna ko foy kata uka o corona pikiri ndekila vaccination corona vaccination fo ka ode ka kila a pikiri ka kila kwa me koni mo minu shikalembe pikiri na esiranembe pikiri nkoro yala ebesheka vaccination yin karti ta ka papeta ka ke komi ye pikirin ke yerela ka soro makila wa ko ibese ko wa o ambe ni min jabi ni rola na ya soro asabatilendo fule ka vaccination min dilate mogo chama nyere sikalemba la mogo siralemba aye ajelente mogo ye dana yataka nin ko sugu nin nya kinyerela kanake bana wore ye ko sugu min bi kisi wala waye de kiyere kisi kabo hada madun ka tonya di bolo basi taka
n'a y'a sɔrɔ ko dɔ a donna n'a ma kɛ a tɔɔra bɛ kɛ se jamana ma a tɔɔra bɛ se mɔgɔw ma o jɛlen b'a a kɔnɔ komi pikiri minnu dɔnnen don ni furaw ni fɛnw dɔn o sugu mɔgɔ ka nkalon tigɛ o la o tɛ bɛɛ dɛ mais nin ko sugu min filɛ nin ye hali kafiriw yɛrɛ de sikkalen b'a la hali olu yɛrɛ nasaraw de sikkalen b'a la u dalen tɛ ko in na ko jɛlen don o ko sugu ni mɔgɔ min bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ kɛ n bɛ kisi a ma cogo min silamɛya sariya ma baasi k'i kan tant que a ma sabati ko hɛrɛ b'a la sikasika b'a la ko tɔɔrɔ b'a la mɔgɔ min b'i yɛrɛ ɲini o ye cogo min baasi t'i kan o la